Tamtam TV lajɛbaaw an bɛ aw fo ka aw barikada nin zaga in kɔnɔ aw suwalen bɛ anw na nin waati kofɔlen in na an bɛ foli di bɛɛ ma maliden kurukara cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔ an bɛ foli di maliyɛn bɛɛ ma ka diaspora fo minnu bɛ jamana kɔfɛla na ka foli di u ma k'a fɔ u ma k'u k'u bisimila Tamtam TV sanfɛ Kamalen ne filɛ baasi t'i la kɔni n bɛ Ala tanu n tura maa b'i kɔnɔ dɔrɔn a fɔ i la kalanden walayi Mali kurukara Mali ti k'a yɛrɛ kɛ ayi non an kana ɲɔgɔn n bɛna min f'i ye maa min fana bɛ se ne marabula ye e misali ye hali ni ye n jajugu f'u ye u b'a fɔ a ma faamu de ye ayi sɛbɛ n bɛna min f'i ye a bɛ yan maa min bɛ dibi kɔrɔ t'e dɔn de ti dɔn wa n'o tɛ Sanogo b'i dɔn nka ne de y'i dɔn fo ka ladɔn bɔ a ye ladɔn de o ye ladɔn de ye Kamalen kunnafoni e ko k'an b'a da jiɲɛ tabarikala an bɛ don kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ sira b'i kɔrɔ ka walawalali kɛ malidenw ye kunnafoni di sɛbɛn kumana a ko jamana ɲɛmaa Sankura a nun donna jamana ɲɛmaa e k'a dɔn a nana bɔ ka kibaruya di jamanadenw ma a banna min kɛra kɔrɔlen ka ɲɛfɔli kɛ o la min bɛna kɛ yanni san 2063 cɛ ka ɲɛfɔli kɛ o fana na o bɛ o bɛɛ bɛ fana dɛ o laban na kɛ ka caman dɔn kɛnɛ kan o tɛ ka sini kuma fɔ bi wa ne ma f'i ye ko n'i bɛ fɛ ka ɲuman kɛ i k'i ka du lagare ni ti i b'o ti n'i m'o ti tɔw ti se i ye dɛ tɔw ti se i ye dɛ ka haramu min ka di yɛrɛ ni kun ye dɛ i b'o de ti n'i y'o ti tɔ si ti sɔn a ma ko bi taa nin ko puwa dimine do bi ko y'a ka lagare yɛrɛ de puwa n'o tɛ ko a ti nin di a bɛ don Ala ka Sankura hɛrɛ cɛ Ala ka laɲiniw sabati jamana ɲɛmaa a ko Sankura a nun bɛna don a b'a nun don ni mun ye a b'a nun don ni i ka don maliyɛnw foli ye ka foli di maliyɛnw ma k'a fɔ maliyɛnw ma k'u ni sɛgɛn k'a fɔ maliyɛnw ma k'u ni tɔɔrɔ k'a fɔ maliyɛnw ma k'u ni ce ale yɛrɛ kanu na k'u ni ce u ka faso kanu na sɛbɛnnikɛla ko a ko i ka don nin kuma in kɔni a ye nin kuma don dabadaw a ko n'i y'a ta ka a lajɛ san tɛmɛnen na gɛlɛya fɛn fɛn kun b'an ka dugu kɔnɔ gɛlɛya fɛn fɛn kun bɛ jamanadenw kan ko dɔwɛrɛ ko tɛ jamana jɔli nɔfɛ ko don jamana sɔrɔ yiriwali nɔfɛ ko don dɔwɛrɛ ko tɛ jamanadenw ka i k'a dɔn ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn olu ka laɲini caman bɛ nin ko in kɔnɔ wa ko u tɛ tiɲɛ fɛ nka i k'a dɔn k'a kɛra tiɲɛ sa ye san min bɛ yen ni a tɛna bɔ an kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko a ka kuma in na a kɔni ye foli kɛ kosɛbɛ k'a yira diɲɛmaa la jamanaden minnu bɛ nin na olu bɛ an bolo ta bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ k'i hakili sigi k'i hakili kɛ ŋɔmiyirala mɔden ka dɔ fara i k'a dɔn min ye wuli ka jɔ kan walasa laɲini min bɛ yen o kalo nataw la san nataw la olu bɛ se ka sabati cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko san tɛmɛnen na wulikajɔ caman kɛra ka an jaw bagabaga ka sira don an jaw la ka gɛlɛya don an ka kow kɔnɔ ko nka i k'a dɔn wulikajɔ min kɛra o kɔfɛ k'a bɛ armée félicité kosɛbɛ armée Mali a b'u fo armée ma bɔ armée la k'u fo jamana lakana cogo la kɔri ma bɔ kɔri la dɛ i kɛra AT o kɛra armée de l'air ye garde nationale police eaux et forêts tout le monde douane wala a bɛɛ bɛ fo yan a ko bɛɛ de bɛ fo yan ka da mun kan a b'u fo ka da mun kan gɛlɛya dɔ bɛ yen sisan ni an b'o gɛlɛya kɔnɔ k'a b'u fo o gɛlɛya in kama o ye jumɛn ye carburant ko i k'a dɔn k'a gɛlɛyara a fɔ k'a gɛlɛya komi armée de wulila k'i jɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ lakana sabati cogo la walasa i k'a dɔn carburant bɛ don anw fɛ yan ko o min kɛra san tɛmɛnen na n'o ye 2025 tɛmɛnen a ko a bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn k'Ala ka u félicité ka dɔ fara o wulikajɔ kan a ko malidenw m'a ɲini aw fɛ min ye waleya caman kɛ anw senkɔrɔ pression bonyana jamana ma jamana ɲɛmaaw ma wa pression bonyana i ka dɔn jamanadenw yɛrɛ ma k'a kɛra sababu ye kunnafoni lankolonw bɛ di kumakanjuguw bɛ fɔ i k'a dɔn o n'a ta ko jamanadenw ko u bɛ u ka jamana hɛrɛ fɛ an b'an ka jamana fɛ dɛ a ka haramu sɛbɛnnikɛla ko a ko baara kura minnu bɛ na don ko bɛ dugawu kɛ o baara kura ye Ala
ka o latigɛli nɔgɔya yarabi a ko Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2023 ma san 2025 ma min tɛmɛna fɔ an bɛ a kɔnɔ n'o ye 2026 ye a ko i k'a dɔn n'i ye tali kɛ a la jateminɛ kɔnɔ u kɔni i k'a dɔn olu yɛrɛ ka laɲini ni stratégie min bɛ u bolo k'a fɔ ko Mali ka basigi k'a fɔ ko nin ye Mali basigilen ye ko 2033 ayo bɛ kɛ o ka Mali basigi net ko u ka laɲini ye wa ni kokura min bɛ kɛ o kɔnɔ kokura bɛ sigi sen kan wa kokura lajɛlen don ka bila génération nataw ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko jateminɛ ba yɛrɛ min bɛ olu bolo k'a fɔ Mali i k'a dɔn a na kɛ Mali ye an ka fasoden ɲumanya na segin an ma ko a kuma bɛ ka fɔ san 2026 dɛ ko nka olu kɔni b'a dɔn a ka waleya k'a ban ko ye san 2063 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn k'a ko Mali denw a y'a cɛsiri a bɛ cɛsirili min na a ye dɔ fara a kan armée ka dɔ fara wulikajɔw kan bamajiw kɛlɛli ka juguya jɛkulu minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan minnu bɛ ka anw ka jamana ni k'a critiquer ko jɛkulu in i ka dɔn walasa a ta ka sa a ta ka sa tasuma ka sa a tasuma ka sa ka pewu ko fɔ i ka dɔn golomasiri tabaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u b'u jɔyɔrɔ la koyi k'a bɛ minnu wulilen don k'u jɔ ka kɛlɛ in kɛ sɛbɛ ye k'a bɛ u fo u ka baara kɛ ko ɲuman na ani baara ɲɛdɔn min bɛ u la jamana ɲɛmaa min ye Assimi Goïta a ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin u ma sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ kɔfɛ k'a nana don mun kuma na a ko menace talen don ka jamana minnu sɛgɛrɛ bi n'o menace ka bɔ n'o ye bagabagali juguman ye a ko Burukina ni Mali Niger a ko ni bagabagali min dalen bɛ ka anw sɛgɛrɛ k'a ka jugu ni i ka dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen ye u b'a bila ko nka ni Ala sɔnna ma ko nin waleya minnu filɛ a ko dɔ bɛna bɔ nin bɛɛ lajɛlen na malidenw bɛna kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a tɛmɛnen kɔfɛ a ko min ye sigi ka fɔ nin tɛ damu ye wa a ko bɛn ni kelenya kuma min fɔ da kɔnɔ ko da yɛlɛlen don bɛɛ wa baara min bɛ sen na i ka dɔn n'o ye sigikafɔ baaraw ye ko baara bɛ ka kɛ a kɛcogo la ko ka d'a kan Menaka Kidali Mopti Segu Gao Tombouctou maa minnu tun bɛ n'u murutilen don k'u bɛ n'u ka marifa bila a bɛ fɔ o de ma ko DDR ko baara bɛ sen na ko bɛ bɛn ni kelenya ne ko dɔ t'e bolo kɔni o b'o minɛ kɔnɔ fɛn t'i bolo i ka so de marifa kɛ i bɛ mun kɛ a gwa e ɲininkali tɛ ni dɔ b'i bolo i tɛ taa di bamanan marifa de bɛ ne bolo i b'a kɛ na n bɛ to i ka so n b'i ci o ka jugu ni marifa ta o ka jugu ni marifa dɛ kamalen diden kelen de bɛ ne bolo diden kelen bɛ jagari bolo dɛ ne y'a f'u ye n ko ka ko in to an yɛrɛ de ma mɔgɔni u taara k'u bɛ taa Bɛlɛdugu dugu tɔgɔ ye Cɛnkɔ ko a dugu cɛkɔrɔba in n kaburu bɛ yɔrɔ min na Nɔnkɔ Forokɔrɔ kaburu bɛ yɔrɔ min na ka taa gɔn dugudenw na k'u tɛ kɛlɛ kɛ k'u nakun ye dɔrɔn dugumɔgɔw ko ye ko dugumɔgɔw ka hakili sigi a tɛ se filaw u y'u hakili sigi dɔw la u bɛ ka denmisɛnninw minnu bɛ kungo kɔnɔ olu kunna wari bɔ ka dɔw jɔ sira la ka essence b'u kun u ko payi anw de tun bɛ n'a kuma s'an ma an tɛ s'a ma an b'a fɔ ko Bɛlɛdugu ka taa la o ye koyi a tɛ se maa ma dɛ maa tɛ se mɔ dɛ fatɔ b'i da Bɛlɛdugu ka ko bɛɛ kɛ dumuni bɛ taa d'i ma nka n'i sera mɔgɔ ma i bɛ si kɔn na dɛ fɛn min b'anw bolo n k'a bɛ fɔ de ma ko jo jo kɔrɔ i b'o dɔn o ka gɛlɛn dɛ n'i b'i joko de ɲini ni joko sɔrɔla kɔn kɔrɔ arabe bon da in de fo da tiko kelen don u y'an da in u sera ka diden bɔ kungo kɔnɔ ka bi u jadisuw ka kan très bien fɔ bi a ye sɛ bilen kelen ni sɛfin kelen fɔ bi a ko bilala ye o jadisuw yɛrɛ maa 2 sara a banna jadisuw yɛrɛ ɲini a banna sɛbɛnnikɛla ko a ko Malikura i ka dɔn a baaraw bɛ sen na i ka dɔn nka sira ka ja a ko ni Ala sɔnna ma wulikajɔw bɛ sen na u bolo walayi u bɛna a baaraw ni ka a sigi sen kan a ko Assise nationale de la refondation o ye sigikafɔ min kɛra ni kuma minnu nuna kɔnɔ san 2025 la a ko ni Ala sɔnna ma kuma in jama bɛna lawaleya a banna i ka dɔn min ye hali sa 2026 kɔnɔ ko i ka dɔn a bɛ chantier la sɛbɛnnikɛla ko article i ka dɔn 39 olu min bɛ sariya sɛbɛn kɔnɔ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ko ma ka bɛɛ kelen ma ka bɔ da kelen fɛ ni parti politique ko kuma bɛ o kɔnɔ ko ni Ala sɔnna ma san 2026 na i ka dɔn fɛɛrɛ bɛɛ kɛ politigimɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko san 2020 fɛn o fɛn i ka dɔn sanction fɛn o fɛn bira ka da i ka
gɛlɛya dɔ sɔrɔ nasiraw kan a ko baaraw bɛ sen na minnu bɛ yen n'i ye fɛn dun i man kan ka fɛn min dun i ka dɔn 2020 ko bɛnkɛlɛw kan maa o maa ka dɔ dun i man kan ka min dun i ni nɔ min na dɛ sariya b'i nɔ min na dɛ. jɔn b'an sɛnɛkɛlaw ta jan ka se sɛnɛkɛlaw ta a gba bɛɛ. sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ min bɛ sen na a ko u bɛ ka baara caman kɛ u la Jakarija kuma in a ji ka jan a ka jan dɛ o ye janya da ye an kɔni bi an sera ka min fɔ o kɔni ye i ka dɔn jamana ɲɛmaa a kɔni ye jamanadenw hakili sigi k'a fɔ baara kura caman bɛ yen o bɛna sigi sen kan a b'an na o bɛ se k'o fɔ i ka dɔn jamanadenw ye k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ yen ni dɛsɛ kɛ ɲuman ma an bɛna bɛɛ kɛ a ka Mali parti politique kɔni a k'o da 5 parti politique ko kuma min bɛ da kɔnɔ a k'o kɛ 5 ye k'o fana sigi sen kan 5 b'an bɔ sigikafɔ min bɛ da kɔnɔ o fana bɛna sigi sen kan o ko yɛrɛ bɛ sen na dɔ k'i da jamana kɔfɛ ko ne banana hali ka n wele i tɛ président ye i ye jamanaden ye i n'a fɔ an tɔw a ye kɛlɛ ko tɛ an b'i wele o an bɛ n'i wele inshallah i b'i wele o da ye kunnafoni ko ka t'i da jamana kɔfɛ ko jamana bɛ wele a bɛ n'i wele i kɛ pewu a b'i wele o i kɛ pewu i bɛ wele cogo min na i b'o de fɔ an ye dɔrɔn n'o y'a sɔrɔ an bɛ lɛtiri de ci mɔ o kɛ bataki ye k'o ci a ka taa ambasade la yen kɛ olu tɛna a wele ayi i b'a sɔrɔ olu ka bon ambasade taali de ma ayiwa o ni ambassadeur ka ɲɔgɔn ye o de ka bon ma o bɛ fɛ o Asimu k'u wele ne fana ye Asimu ka conseil technique spécial a ka conseil technique spécial ye voilà n b'i wele awɔ to yen n b'i wele an ka tɛmɛ ne ye a ka arabu sabula yɔrɔ ka taa ne bolo tigɛlen Amadu Sabari Bɔnbiya Bɔkari Sidiki Sanogo ka funɛ kɛ Fasiri di sɛbɛn Mali jɛti ka Mali a ŋunana o cogo di min ye an ka jamana masakɛ Général d'armée Asimi Goyita ka Mali ko a filɛ ka kobaw ka dun koba kɛ Asimi ani koba fɔla ala ani koba kɛla wala Dangoroba Nyanza Nyanza Moranale Dangoroba Nyanza nga fago dana ni me dozo da o ko ba kala dana de nga faye dana do da akainta kabrai wa kabrai Fasiri di Sebako namu min ye an ka jamana ɲɛma ale Asimi Goyita kamale kwa ye koba kogura namu Fasiri di Bako Général d'armée namu jamana ɲɛma sɔrɔsiw ɲɛma kamale min ye tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 namu Fasiri di Bako bataki sɛbɛnyɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko journal officiel kamale kwa filɛ ni ka sangalamanci kɛ Fasiri di b'a ka kuma na a y'a minɛ a b'a bolo o ye ca ye nka a filɛ da kɔnɔ ni min ma bɔ i f'ale ko bɔ Fasiri di b'a ko a ko Asimi Goyita min ye an ka finitigiw ka ɲɛmɔgɔba saba kamale ko a y'u tɛgɛ fila k'u pepe pewu ka bɔ tɛ ni finitigiyɔrɔ ka u gɛn ka bɔrɔ k'u gɛn ala a kɛlen bɛ kun dɔ la o ni e tɛ ka ko kɛ san 20 ko e bɛ ko kelen minnu i bɛ taa ko jumɛn kɛ min bɛ i gɛn ka bɔ o rɔ bilen nka i sabali i bolo da dusu kan Fasiri di Bako a ko maa gɛlɛn i b'o dɔn wa o de ye colonel major Kasimu Goyita Fasiri di Bako Kasimu Goyita sécurité d'état kɔrɔ a gba o don de n ko banta kun bɛ fanga la wa ale ye i kun tɛ da sɛbɛnni ni mɔ o sɛbɛnden a koyi kamale Fasiri di Bako a ko colonel major Kasimu Goyita a ko n'i ye sɔrɔdasiw lajɛ ale kun ye armée de terrain colonel ye Fasiri di Bako sariya gafe min n'a taara san 2025 2025-08-98/PT-RM Fasiri di Bako o wulikajɔ minnu kɛra décembre kalo tile 22 san 2025 k'a jira k'a fɔ ko a nɔ bɛ ko la kamale ko de kɔni kɛ filɛ sababu ye ni ka ale gɛn tɛ pelenkedenw Fasiri di Bako o tɛmɛnen kɔfɛ min ye commissaire principal de police Mustafa Jakite fulakɛ u y'o fana de ka ko ka bɔrɔ Allahu akubar i y'a faamuya wa
fasiri ba ko namu ako ni o wuli ga jo ta ka laje fi sharia gafe min na tara samba fla muwa ani duru namu tira 0899 bar pt-rm fasiri ba ko o min bolo no blagara novembre ko le muwa ani wolon fla namu kamale ko funa gbena fi fasiri ba ko o temene ko fe min ye colonel Fodé Maliki Sissoko garde national o funa gbena fasiri ba ko sharia gafe numéro 2025 tire 0900 bar pt-rm kamale o min bolo no blagara décembre ko le dan wolon fla samba fla muwa ani duru fasiri ba ko ni ye woloma fini taba ko nyema ba wolma jamana nyema ba samanje fanga nyema ba general d'armée Assimi Goïta kamale kwa ko ni ye gafe min bowa o de ko ni soro da si wolma ni finiti ko nyema ba saba kamale kwa biye gwena kabo armela peu kera barai fasiri namu kawale babla ya anyana hoyi anyana ya tunga sumaya anyana ma kuntan kapsa kutigi ma ko daga se ko tigera kamale f5 forolo f5 forolo ina ko sona dewi oho ko fiye ni de mami na ni o ye gweso no fe kele la mi bire ta kamo ko famu ya famu ke iba famu ya kawale bize kuna bune ati magwe ga kuna bune dizebe bro kuma me akodi ako mi le sor kono anga jamana ikado abi sanjama mbo le sor bienali akunjole do ikado akacha sanyirika yirika e abike maere kundeka ma kundi artist ko jati ble ma kundi bienali dogo jati ma kundi jimi fola jati ma si concerne ne budene ko ma ngu ya gandale da jimi fola la ko do ga jimi fola do burange yayi o ko je ite ma malangulo de ito blaye kawale kasoro wani mi sura la jamana ni fɛn min ninnu man ka jɔ quoi ninnu man ka jɔ maa ka babali kana jamana jɔ ta aramu mu de kɛ yu ba nin bɛɛ kɛli ma wari bɛ di min ma o b'a ci pa i sabali mi dale aba an to da mi dale ay fiye ni gangu ko fiye ni ka kangu o fiye fala ni doni gangu wala ka akoni ako igara bienali wala ya min be ni akuvona ka ke Allah ku ya blasinga donc ikado amara kono sebadigala ko ikado 333 sendo ko min be ako atarake ni ko folena akera kanya wa jara abana sebadigala ko akode la sa igado femi tobautu abito ma kono ka fo igado san 2025 ikado sigike meminga koni ye ikado ka seconde dongo ani ikado femi ye chatribo ka blasinga ka befora nyanga bem siga na fambo chumino ko ikado kunyuga layini sebadigala ko odela sa ibina ye ka fo mi ye décembre kalo claim wani shegi akona na kunche très bien akona na kunje voilà qui est temps ube compétition là qui est temps abana o de kain ne kain mamu ma do avion kono ulu na do avion kono ka da Tombouctou abana mamu ma do ya fo mbala ato edide Tombouctou kono ulu na do Tombouctou kono hoy kaburu mimi fo unata kaburu fo kaburu mamba kaburu tebe sabani ko min be ubuto loje unato loje ni na no na bi ke abi atom mal dongere ka do jaadi volo yoro si ma venu ni yere bi be ko fo ni be ko fo mi fara nyanga ko fo asmini initiative yana de sabani la ko aya ko la ikado akene ka mi premier ministre Ablaye ikado général de division Ablaye Maiga atume kene ka o yamburanga atangu me ikado asmini nono blani ngoba ingene ka ko temeni ngoro ko ka boye femi nye Mahmoud Dafe atume ngene ka atafara ikado
maa ba caman kan a ko k'a kun jɛra sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn jury kun ye maa 9 ye olu de kun bɛ nka i k'a dɔn ko in walawala olu bɛɛ ka ɲɛmaaba o kun ye docteur Fode Masa Sidibe ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in kɔnɔ i bɛna mun faamu i k'a fɔ Kaye k'a daminɛ Kaye Kulikoro a ko min ye fɔ Kidali a bɛɛ de kun bɛ nin ko nin kɔnɔ a bɛɛ de kun bɛ jɛkulu in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye région 10 ani région 19 a bɛɛ kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na o kun ye Tombouctou ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nka i k'a dɔn o kun bɛ ka premier ni deuxième troisième ya ɲini a ko Buguni kɛra premier ye o kɛra dɛ Buguni kɛra premier ye dɛ a ko Buguni kɛra premier ye a ko deuxième ya u y'o ta ka di Fajɛ minɛnw très bien voilà Ala ka ɲuman na amin sɛbɛnnikɛla ko a ko Buguni kɛra premier ye Buguni kɔfɛ i k'a dɔn minnu bɛ Buguni min kɛra premier ye a ko médaille d'or dira a ma i k'a dɔn wa a ye médaille d'or ta avec 92 points Joyila o kɔni ko ye médaille argent ta o ye deuxième ye voilà avec 90 points Tombouctou a ko médaille bronze dira o ma 85 points très bien a ko Asimi yɛrɛ kun ye k'a dɔn nafolomugu dagosi dɔ min bɛ t'i jɔ sɛbɛn wari miliyɔn 2 la a kun y'o contribuer k'o di i k'a dɔn région minnu bɛ yen n'olu kɛra i k'a dɔn région premier ye très bien k'o di olu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko a kɛnɛ kan a kɛra bonya ni karama ye wa i k'a dɔn u kɔmasegin la ka segin ka na i k'a dɔn Maliba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ a kun seginni senfɛ bɛn kɛra kan ko min ye san 2027 a bɛna taa kɛ Buguni très bien san 2027 Buguni Kulikoro san 2029 i taa Kulikoro o b'a sɔrɔ an ka denmisɛnninw jura o ma a bɛ kɛ san o san san fila a banna Gao san 2031 a bɛ taa kɛ Gao n tɛ Kidali ta kɛ waati dɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni kun jɛra u ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn labila u ka na so très bien Ala ka ni ɲɔgɔn wɛrɛ yira an na a banna Fatiri Seku Tarawele Bamanan kunnafoni ɲɛna kamalen k'i sɛbɛn kɔrɔ fo kunnafoni sɛbɛn bɔ ko ne k'u ni daba Fasiri hali bi kamalen an bɛ a kɔnɔ ne m'a f'i ye n ko Bɛlɛdugu bamananw y'a fɔ n ye Bɛlɛdugu ko ɲini ɲɔnɔmugu n'a danna segin ɲɛ kelen ma kamalen kana siga ɲini fɛ o ma kɛ sɔrɔ fɛn ye du lagare ani musokɔrɔba ka lamɔden olu ma kɛlɛ daminɛ du kɔnɔ a fɔ musokɔrɔba kɛlɛ dabɔra Fasiri di sɛbɛn ko cogo di a ko min ye anw faso ba Maliba anw ka kuranko ko maa bɛ se k'a fɔ bi ko tare wa an bɛ o de laɲini an bɛ o de laɲini o y'an ka laɲini ye wa an b'o de fɛ bi voilà Ala ka sabati Fasiri di Bako a ko nin ye Mali kamalen ale ni ya faamu b'a la diɲɛ seleke 4 walima larabu fɛ banque bon min bɛ n'o ye nafolo bon ye banque islamique de développement dakuruya kelen BID Fasiri di Bako n'i y'a wuli ka jɔ lajɛ a ko an ka jamana kɔni kɔnɔ wa minisiri bonda min ka ca bɛn bɛ Mali ale ni jamana wɛrɛw koɲɛw ɲɛbɔli ma ministère des affaires étrangères Tewa Fasiri di Bako ale ka wuli ka jɔ kɔnɔ a ko kuratun min ye jamana a bɛ laadala sigili min kɛ n'o ye jamana masakɛ ani gwakɔrɔnama maa bɛɛ lajɛlen a fɔ conseil des ministres Fasiri di Bako o de kun do kadara kɔni kɔnɔ a ko min ye conseil des ministres ye wa a ko olu kɔni ye a laɲiniw a ko wuli ka jɔ kɔnɔ min kɔni ye yaasa wuli ka jɔ ka kɛ joona min ye kuranko ye a gɛlɛya min bɛ a kɔnɔ kamalen a bɛ se ka duga cogo min na k'a ban ten pewu Fasiri di Bako tɛgɛkɔni den kelen n'o ti bɛlɛ ta a fɔ an ka jamana ɲɛmaa k'u filɛ k'u bolo maanabɔ kamalen kunnadali tɛ min nɔ min tɛ malidenw buruja min bɛ an danbe to an bolo n'o kɔni ye banque islamique de développement ye kamalen ka dɛmɛ ɲini u fɛ a wuli ka jɔ kɔnɔ kamalen min kɔni ye nin wari bɔ min filɛ nin ye k'a ye i bolo don a kun min ye CFA
wari miliyari 30 ani 6 million 6 ani 8 ani 1,600 ani 7 k'o ta k'o di ma. Ni m'a faamu o la a fɔ 36 milliards 68 millions 835 000 francs CFA. Allahu Akbar. Jagare bon kunadali tɛ nin na dɛ. Kunadali tɛ nin na dɛ. Ko ninnu de ye hɔrɔn ye. Ni voisin ni kunadali kɛ kunadali tɛ nin na dɛ. Voisin ma ɲi dɛ. Voisin ni kunadali kɛ. Ni voisin y'a bila bi sini a ti lahara ko la a b'a ta réclamer. Fajiri si b'a ko. A ko ni nafolo kasabi min filɛ nin. Segu Tarawele bamanan. Ko a ti taa sira wɛrɛ fɛ koyi. Min kɔni ye kurankow ye wa. Kamalen ko a nata o fɛ. Yaasa cogo min ye min ye Mali kuranko a bɛ se ka dɔgɔya cogo min na. Kurantigɛ baden min bɛ Bamakɔ a n'a lamini kɔnɔ. Kamalen ko bɛ se ka ban cogo min na pewu. Ala k'o kɛ. Ala k'o kɛ. Maa y'o kɛ. Ngala k'o kɛ. Très bien. Maa m'o kɛ. Ngala k'o kɛ. An sera a kɛcogo la. Ala ka sɔn. An ma se. Ala ka sɔn. Abana. A bɛ di. Fajiri de b'a ko. A ko n'i y'a kuranko in ta k'a lajɛ. Segu Tarawele k'a bila ma. Jɔn ko Ala ko a bɛ fɔ ko tare o. Barisa nin wari kasabi min datɔ filɛ ka don Mali kuranko da fɛ. Min ye 225 kV. Kamalen k'a bɛ bɛn o de ma. Tension ko banna ye o. A banna o. A tɛ fɔ bilen ko tension ko a fɔ de ko tension ko banna ye. Tension banna fo ka jabɛti don a rɔ. Fajiri a bɔra Mali jɛti kɔnɔ. Ne bɛ fili a yɔrɔ ka dan yan. Ko kelen bɛ yen an bɛ dugawu de kɛ o la. U bɛ ka heure minnu fɛ u ka dɔɔni fara halisa heure kan. U b'a to ko tɔw bɛ ɲɛ ka taa fɛ. N'o tɛ kuran a position ka ɲi. A position ka ɲi dɛ. Volume ka ɲi Asimi. Voilà volume ka ɲi. Volume ka ɲi. Nka hali bilen ni dɔɔni fara la volume kan. Dɔɔni fara kan dɔɔni dɔrɔn. O fana b'a tɔ ni ɲɛkɔrɔ dɔn. A bɛ ɲɛ ani kɔrɔlenma in tɛ kelen dɛ. Voilà. N'o tɛ a ma fɔ ko i bɛ ka min kɛ ko ma ɲi dɛ. Dɔɔni de fara jɔni. Voilà jɔni bɛ jɔni fara. Kamalen ne kunnafoni min tɛmɛ n'a ye. A tɛmɛnen. Kunnafoni di sɛbɛn ye Mali jɛti kan. Mali jɛti. A ko i k'a dɔn min ye Ismaila a bɔra ka kuma. Ismaila Konate. Min bɛ min ye i k'a dɔn Mamadu Hawa Gasama ka avocat ye. K'a ko Mamadu Hawa Gasama ka dossier k'u y'a segin kura ye tuguni. K'a segin kura ye. Awɔ k'u y'a lasegin. Kun tɛ nin to ten sa. Sɛbɛnnikɛla ko Mamadu Hawa Gasama welelen don i k'a dɔn ka na sigi la. Ka kunnafoniyaw di i k'a dɔn décembre kalo tile 30 k'u y'a jɔ tribunal ɲɛma. Jugement o baaraw sigira sen kan. A ko i k'a dɔn min ye Mahamadu i k'a dɔn Ismaila Konate ale tun bɛ nin kɛnɛ kan. Nin fila k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ bari la. A ko tiga ma don a na la. A ko min ye i k'a dɔn Mamadu Hawa Gasama minɛnen bɛ mun na fɛn fila. Fɛn fɔlɔ olu yɛrɛ fɛ article 664 code pénal min bɛ Ivoirien fɛ yen. K'o ye i k'a dɔn manque de respect k'a y'o ta ka président sɛgɛrɛ ka président dɔgɔya k'o ye manque de respect olu fɛ yen. Sɛbɛnnikɛla ko a ko o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a ko a ye min kɛ ni olu b'a fɔ ma article 387 a ko outrage par internet ne yɛrɛ fana ko mɛ nin o ye safɛ a y'a fɛn dɔ fɔ min bɛ réseau kan min bɛ dankara olu ka sariya la. Sɛbɛnnikɛla ko a nɔminalen don la k'o de kama i k'a dɔn min ye décembre kalo i k'a dɔn tile 22 procureur kɔni i k'a dɔn u bɛ weleli kɛ ka u ɲini k'olu y'a ɲini u fɛ i k'a dɔn u ka Mamadu Hawa Gasama bila yafaw deli ka kuma caman fɔ ko nka k'u y'a mɛn k'u dossier lase kɔfɛ k'u bɛ jaabili tɔw kɛ an b'an sigi k'o jaabi de kɔnɔ sisan ko n'o tɛ a y'a seko kɛ Ismaila Konate k'a y'a seko kɛ o ye diyagoya ye o k'a y'a seko kɛ ayi maa kan ka fɛn min kɛ n'i y'o kɛ ka ban a tɛ fɔ k'i y'i se kɛ o a bɛ fɔ dɔrɔn de ko an bɛ k'i lajɛ an bɛ k'i lajɛ an bɛ dugawu kɛ u ko waati seli don waati seli u ko ten ko Konate ko ne ko k'a cɛsiri i b'a fɔ Ivoirien ye ko ne ko Mali ni Ivoire k'an bɛ taa ni an bɛ fa kelen walayi Mali CNT Ivoire CNT a banna Mali CNT Ivoire Assemblée nin bɛɛ ye kelen Mali député Ivoire député Ivoire député Mali député an kana to mana dɔ ka da an bɛɛ ɲɛna ayi an dusukun na ayi sabali min fɔ Ivoirien ye ne yɛrɛ min filɛ a kɔrɔ nin
ne muso ivoirien voilà a muso ivoirien awɔ ne fana muso cousin o fana ye ka ne yɛrɛ fana dɔgɔmuso furu a bɛ kɛ cogo di sisan cousin a bɛ kɛ cogo di cousin naji ya voilà kamalen waati sera an bɛ dugawu kɛ ala ka i ka dɔn san kura très bien ala ka hɛrɛ n'a baden k'a suru an bɛɛ kan ala ka miliyari kɛmɛ ala ka miliyari ka nɔgɔya an ye muso tɛ minnu bolo zu n'a ɲɔgɔnnaw ala ka a nɔgɔya u ye yarabi ala ka hɛrɛ k'a ye sukran